An ka foli bɛ an lamɛnbaa bɛɛ ye an nisɔndiyalen bɛ ka aw baro bi n balimaw yani an ka taa yɔrɔ jan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an lamɛnbaa bɛɛ ye an nisɔndiyalen bɛ ka aw baro bi an b'a fɔ a ye k'a fɔ ko an balima dɔ ye ka bɔ Burkina an balima dɔ ye tisi complet 5 di ko ne ni Gandi ko ne den 2 den 3 den 3 de ye dɛ ko Gandi ye den 2 ye donc balima b'an dɛmɛ ka choisir a bɛ ɲumanw choisir ne ni min ma ɲi an b'o di Gandi ma donc ni min ka ɲi ne yɛrɛ ye Boumagal ne bɛ o ta donc ni min ma ɲi an b'o di Gandi ma k'a fɔ an balimakɛ Kabi Burkina ko a merci a merci a merci a merci an balimakɛ n'ale tɔgɔ ko Laji Ali Sévérin Sanu ka bɔ Burkina complet 5 k'an bɛ baara min na ko k'an fo kosɛbɛ vraiment an bɛ Burkina bɛɛ fo an balima Burkina bɛɛ an sigiɲɔgɔn bɛɛ ali tɔgɔ la ka bɛɛ fo yani aw ka vidéo partager n balimaw n bɛ foli lase n ka fan club ma B Mariko Safia Sissoko fɛn min ye Sidi Doumbia Générali Cissé ale de ye vice président ye n bɛ taa Bamakɔ kura Mamadou Diawara alimentation Mamadou Diawara bɛ partager la nin wagati in na n balimaw fɛn min Mohamed Keita ka bɔ Paris a bɛ Bamakɔ nin wagati in na k'a fo dante foli min na n yɛrɛ terimuso Jabin Keita n b'a fo France ni Bamakɔ cɛ Adamso a ka foli belebele bɛ yan n yɛrɛ dagawuli Kadi Buti Amérique muso ya minɛ k'a daminɛ muso masiriw la américain muso n'a y'u labɛn n'o bɛ tulu san Kadi Jalo ka yɔrɔ de la n'o ye Jalo Buti Kadi k'i fo dante foli min na ne ka abonné ni n filɛbaga bɛɛ n b'aw bɛɛ fo bi Mali falen don tɛntɛntɛn delikɛlaw la Mali bɛ tɛntɛntɛn delikɛlaw la delikɛla bɔra fan bɛɛ ka na Alassane Dramane Ouattara a ka chef de la diplomatie Ali Kulibali ale ni Harrison Mali Côte d'Ivoire au PDG ale ni mɔgɔ wɛrɛ ka fara o kan ni délégation mɔgɔ caman b'a la olu bɛ ɲɔrɔ nin wagati in na an ka foli bɛ Asharafa ye an ka belebele n'o ye bu ye an ka foli b'a ye ministre 3 Adama Barrow Gambie ale bɛ yan o kuma na fɛn min ye Togo Yasin bɛ ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ yan fo ka taa bila Ghana président yɛrɛ fɛnɛ olu fɛnɛ ka délégation fɛnɛ nana balimaw Mali falen bɛ bi deli la kosɛbɛ bɛɛ bɛ k'i cɛsiri i t'a la nka an ka bi analyse bɛna boli mun kan an bɛ don débat kɔnɔ an bɛ don sujet kɔnɔ wagati kunkurunin wagati min na Côte d'Ivoire gouvernement ka discours kalan ko libérer sans délai o wagati kelen démarche bɛ ka kɛ parallèlement ka na deli la Alassane ni kuma tɛ ɲɔgɔn ta dɛ e bɛ ka mɔgɔ bila ka na bandenya kuma ni sindiya kuma la mais publiquement i bɛ discours kalan k'a yira k'a fɔ bin kɛra i kan k'a yira k'a fɔ i ka sɔrɔsiw minɛla ɔ waati min na i ka sɔrɔsiw minɛla o minɛla mun na o kun e bɛ mɔgɔw bila ka na deli la o la ɔ Mali falen bɛ bi pression su bɛ ka kɛ gouvernement kan mais Maliens wallahi n'a ye gouvernement tigɛ tɔnɔ min k'a d'a kɔ n'a kɛra kɔlɔlɔ min a bɛ bin gouvernement ni malidenw de kan n'an ye gouvernement tigɛ tɔnɔ min k'a kan ta ye deli ni adamadenya sira fɛ alors que Alassane bɛ ka bɔ sur les médias Alassane bɛ ka bɔ devant les tribunes internationales
il tient des discours va-t-en-guerre, il distille le ton. Mais au moins, il Mali fait que Bounia, Mali fait ni Alassane fait. Quand Alassane a fait à Jotal, quand Alassane a papier qui est mis à fort, à Mali, à Sinti Mali d'Afrique là, Alassane a Mali demain Mali Soumaïli là. Mali avion bidroumi n'a pas Mali espace traversé. La violation de maintes fois. Mais quand avion de Mali et Côte-d'Ivoire Niger. Et pour le Mali gouvernement communiqué mon calan. A mon communiqué calan kadai koy. Ako ay la yini mga Alassane fait. Mali on fait la délégation de la Kata Alassane a fait la soma ça. Angana bege Mali tay ça. Eh Mali Mali fait la yini do de ke ay Mali fait de mo gagner bo. Gouvernement tika yini Alassane fait. Kaka bo publiquement ka excuse présenté. Flana est mouillé, à ka papier ka dalema, à te Mali d'Afrique. Gouvernement tout fois comme ça. Anti gouvernement venait demain, à ka laïni en cause sabati. Gouvernement venait me rebanade. C'est vrai délit tien. Mais gouvernement venait de goundo de kono. Mais bébé quand allait Mali de délit. Mais aya la jang Alassane venait délit. Alassane venait ka kono ya. Fait mon fora à coquet. Mais la délit n'y a pas eu. Quand excuse publique demandée, ce n'est pas pour faire plaisir à l'autorité de la transition, non. Ni Assimi Mora Fangala domina 2 ans, 3 ans après, on va poursuivre pour détention illégale des soldats ivoiriens. Wallah, on va poursuivre. Vous pensez que Abra Bide l'a dit, assassiné l'a dit? Au bolo connaît Assimi de Fangala domina, ni président que nous de français Assimi poursuivre. Au bolo ni jeune nous de Fangala domina. Ces présidents vont se joindre à la junte française pour poursuivre ces jeunes-là. Wallahi ou baki. On a fait nos quais, quand on a dit qu'on a dit qu'on a mis câble, heureux d'où on a dit qu'on a dit qu'on a blala. On blala, en bloco, on serait félicité par l'autorité ivoirienne et cela maintenant va s'ouvrir à un dialogue constructif, fraternel. Et on va mettre en place une commission qui va continuer à négocier. Au bétalement, Béni Klinyabena, au travail chantagement, Alexa gouvernement Bogela de Kono. A Bersola, Agne Kosu Bega gouvernement fait, Mousso Sabablala. Oh Mousso Sabablala, en Borgo na que Tirani Béni Klinyen, au travail Alassane Wasokodi, Kakoko, mercenaire ou Teko, parce que Kaya doit la Katotu. Mais n'est pas au délit. N'a pas balmaya fort. On a des discours Klinga. L'État ivoirien retire son communiqué. Son discours qu'il a lu à la tribune de l'ONU. Mais en a tout délit sera fait. En ce moment, Alassane a est public demandé nous Assimi poursuit. Donne la nous Assimi poursuit pour détention illégale des soldats ivoiriens. Nous Assimi poursuit là. Au cas où Alassane a communiqué publiquement à vraiment sur la soutien ou en de la justice malienne a raison. Fanga lajé, anga fanga arrière protégé. Mais en bébina, bi Alassane Boko, ils ont été injustement arrêtés. Mais si c'est injuste, là il y aura des justices après. Fanga Blancouna, dont l'autorité malienne va répondre. Les chefs qui sont là, n'y a pas de bien, dont l'autorité de bar là, qu'a beaucoup une situation de nous mener. Ah, faut Alassane Boko doit la construction de tes corps. Ou bien ou d'autres manières. Mais non, maquet. Cinéma, en maquet tout dit. Nama Franyonga, en a débat in blanc, cadre Kilimono, en fait, un gouvernement protégé. Mais bébé a pression au gouvernement. C'est le président nous met dans l'année. Aya fouillé comme mon gouvernement de Metaka, plein de français. C'est le président nous met dans l'année. Quand le Mali a dénoncé les comportements irresponsables de la jeune française, pourquoi c'est l'homme qui Mali qui n'a pas fait comme nous donc, nous sommes forfait qu'ils viennent pour réparer. Nous avons dit que nous avons dit qu'à embargo nous avons Mali. Nous avons Mali sanctionné illégitimement et illégalement. C'est l'homme qui a donné qu'à Mali sanctionné. Est-ce qu'il y a mis mille billes pour que Mali est clair? Donc, Amen Indeke, Moussa Saba Blala.
le gouvernement est tort. Aw delikelaw be kana len tun. Aya to na ko ko bla anga bento kelinga. Anga bento kelinga. Na ko bla ou to. Fanga bekelema ou to. Et aujourd'hui, il y a 600 militaires ivoiriens de 2019 à nos jours, dans la Mali. 7 contingents, 1, 2, 3, 4, 5. Sur ce qui m'a de doyer en 2 ans, au bout de 3 ans, 2 ans à 3 ans, sur ce qui m'a de donner Mali, au Taramina, Mali, autour de ta calame. N'y est 8e détachement, mais elle est 7 détachements. Ali sisa Mali ta do ko surasi keme woro do ka dugulu kono utara mina Mali ra ta do ali sisa na ay Mali fene deme aka don surasu nunu do na to mina o kuntara mina ay Mali surasu ay Mali autorité deme mais Mali chine ngali ke le Mali a été très docile Mali ma foko munu do na ka Mali mo ngali ke Mali ma foko a to mun temena ay na no le entende no da Mali sige Mali ko dolo Alassane Ngabo ka esprit public demandi aka fo a nyeni ke njota la donc si nous ko ba Assimi poursuit au cas sur excuse papier bangulo donc ane no bla papier tambulo cinéma amete men élection président rebesi ou ba Assimi nous poursuit aw boloko Assimi nous ye Miguel Francini fait na kubu tué moins d'erreur billahi na la de tout chitui. Donc, on a mais bon, là. Mais Sam Silima interpellé. Les 2 syndicats des magistrats. Aïe, bon, comment? Ah oui, mandat bon. Comme il n'y a pas de justice au Mali. Quand le droit de l'homme n'est pas respecté. Comme Mali charia bognalente. Comme Mali critique la mort de charia bogna. Au lieu que nous sommes dit. Madame éminent international contre certains présumés d'éléments financiers qui sont exécutés par exemple que Joe Sharia te Mali la comme Mali Sharia a été au bonalité. Bon, au justice Mali justice que madame exécuté. Au Mali justice que on est clément dans Strassi et mercenaire binani Warren Mine. Mais aussi la justice réunie. Alors que le gouvernement doit faire qu'on fait de justice à l'état d'Adouala. Donc la justice au Mali n'est plus indépendante. Magistrat va voir comment. Or, le gouvernement sauvé. Le gouvernement a tenu un communiqué quand il était interféré à affaire judiciaire là, quand les dossiers judiciarisés. Mais avec toute cette pression diplomatique du gouvernement. Donc au corps, le monde n'a pas de respect pour notre justice. Un mandat d'Imana m'a exécuté. Au fait tout, en juge moro minetu dossier d'instruction avec tout ça avec la pression que juge ou bla sans cinéma n'a pas bon la justice malienne elle n'est plus indépendante et gouvernement moumine justice de moumine donc il y a et chef de la diplomatie à conseil diplomatique ou tigana il y a comme gros blacana allô blacana procureur général fait allô blacana procureur général fait. Donc, ça ne seulement quand on a beaucoup si n'a sur Mali justice d'être diabolo ou bien sur Mali juge un mandat si ça n'a pas de fait n'a sur Mali justice sera mandat international émis n'a sur Mali justice nous d'être diabolo confort et on juge un mandat beaucoup à mort au mine à beaucoup te dit et on juge un mort le coup de ma part de la Mali à beaucoup gouvernement cobla donc juge aurait d'être Mali donc ça ne seulement quand on a beaucoup parce que Abou a fait Miguel, il faut garantir le dit Malima. Après la garantie le dit Malima, n'ayez ni quoi une ban armadien là. Américain moune sur un boulot garanti. Eh, en tant que Jani Noache, en un discours d'eau formidable. Domo do Ayoubla. Pourquoi la CEDEAO fait tout pour éviter le jugement? Pourquoi en tant que justice fait, après nous juger Jonah? Mouna anti-jugement organisé, une audience public, contradictoire, qu'a filmé, ou n'a ni ma femme y'a qu'a dit, Alassane t'a pas un jugement que Jonah Koubla, Alassane Betcheni.
mun na CEDEAO président minnu t'a fɔ an k'an to la ka jugement kɛ an ka n'u mara ka mɛn n'a ma ɲɛ an ko mercenaires don an ko safurula ye u ni marifa donna an kan u ni muru donna an ko daluwa t'u bolo mun na an yɛrɛ t'an to la ka jugement kɛ joona k'u juger k'u bila pourquoi yala an ka fɔ k'u bila ka nkalon parce que Mali gouvernement crédibilité bɛ nin ko la dɛ mɔgɔ ka da Mali gouvernement na o ka tigɛ a la a bɛ sɔrɔ nin fɛ. Dieu ka da Mali gouvernement na Dieu ka da auto de la transition na Dieu ka tigɛ transition na a bɛ sɔrɔ nin fɛ donc an ka jugement an ka ko sugu bɛɛ de kɛ ka ninnu ka jugement organiser joona k'u juger ka tiɲɛ yira an n'an b'u bila o la au moins document dɔ b'an bolo Assimi tɛ poursuivi après pour détention illégale bari sabula ni fɛn bɛɛ kɛra transition kɔnɔna la c'est Assimi qui est responsable donc delikɛla minnu bɛ ka na ni a y'aw farati u la. Ou me refoute Malika intérêt là. C'est le président Mouloumé Kanali. Naye ou Dja. Ou quand Mali est attaqué, nous avons fait un jugement à la Kédro. Parce que quoi il tient à la Kédro. Moi, nous n'avons pas mon donnant. Aïe, ma pas réclamer. Il y a pas pourquoi on se dit. Mais aïe, quoi, ma pas réclamer. Aïe, quoi, on se dit. Mais on se dit. Surtout les marques de Binela, mais au moins, on a un peu de tout. Avant marque ouais, aïe, mercenarité, ok, ni mercenarité, Antoine Boutet sur mercenarité, et c'est là qu'on mercenarité, mais Assimi et vous bla, en tant que soldat ivoirien, ni vous bla, en tant que soldat ivoirien, tu vas répondre devant la justice, tôt ou tard, à quel bien, à quel signé, et bien, qui n'y a pas de problème. Monsieur le président de la transition, wallahi, bi, fanga bilebe fanga la, ibolo be fanga la malidou biko, mais ni nous bla, en tant que soldat, il est jugé. Avec Ben, Alassane Mba, le commerçant de ce coup blanc. Non, mais la justice n'est plus considérée. Ok, la justice est rebouillée. La justice est redette. Comme la justice est bouillée, la justice est d'habilité. Ok, on a somme. Donc, à vous blâmer quand du mai. Ça là, Alassane est personne qui a un taux de quoi. Quand bon, mercenaires, ils ont été injustement arrêtés. Donc, il n'y a pas de justice. S'il n'y a pas de justice, il n'y a pas de problème. Mais les 5 colonels, vous allez répondre 2 ans, 3 ans après. Avec ta CPI, la Nicolas. Soit avec des torodors. Bébé Sigoran, des liqueurs ou n'a ou. En Alassane. Parce que il faut qu'Alassane n'a pas piqué. Avion fouillé qu'on a voulu à l'époque pour la Mali attaquer. Parce que Aouba donc fier capot. Avion qui voulait aller à la transpondeur fra. Avion qui voulait avec des armes à t'a livré. Terrorisme. Avec plein de monde, France contrôle là. Vous avez cité la Côte d'Ivoire comme référence. Avec plein de mon CEDEAO te Mali demain. Mon CEDEAO te Mali accompagné dans sa plainte contre la France. À pourquoi Mali est pays frère? Quand on est des pays où on est voisins. Si on est des voisins, évidemment on est des voisins. On a des couilles, on a des couilles. On a des on a des ni Français Mali attaqué, au Congo Français Burkina attaqué, au Congo Français Guinée attaqué, au Congo Français Côte d'Ivoire attaqué, au Congo Français Niger attaqué. N'a sur en fraternité tiens. N'a sur en fraternité tiens. Mon ante Mali accompagné et formuler la plainte qu'a ajouté Mali Tala contre la France. Ou bien quand on y fait. Même si la baguette de l'étoile, Français Mali attaqué, qu'on est délié, Maxime n'a pas délié. Et Corbar fait et mercenaires d'eau dans Mali qu'on a là, qu'on fait que délié. Mais comment Mali a droit à une nuit, Mali a droit à une nuit, tiens la terre. Mali taille une nuit, tiens la terre. Ministre Biffé, Obigi Tonon, Barkani Biffé, Okumigi Tonon, Takuba Manfé, Okuma Antonon. Et je sais que c'est un Kumbe, au Louvre pour la sous armée. Avant tout, mercenaires vous faites la cadeau. Et avant, vous faites tout, avant, Bella Commandant, François pour la arme de Terroussouma. Et le gouvernement voulait réclamer à Kaye Yafakoui, à l'Armadien fort, à Balmamaï, Jordan, le ministre, à Maline Korvar, Wallet. Mais il y a des Malines Korvar, à la Mali délit, mais à la fin de l'année, il n'y a pas de délit. Mais on a payé Mali. Ne me dit, à ce moment conseiller au là. À la fin, il y a un conseil diplomatique Blakana. À la fin, conseil de Ouli, à la fin de l'année délit. Parce que à tant que Mali a déliqué, Mali, c'est le qui manque, avec Mali de délit. Il y a un délit. En fait, il y a un délit. Aïe, au conseil, vous avez fait un délit. Alassane tient la Mali délit. Mais Mali fait un délit. Et finalement, il y a un délit.
mais mun na anw fana tɛ Alassane fana deli a ka bɔ ka deli kɛ an ka bɔ ka Alassane fana deli Alassane tiɲɛ yɛrɛ la an b'a ɲini fɛ bɔ i ka deli kɛ walasa pour que nin ko ka nɔgɔya Mali fana mago bɛ e ka deli la an kana bɛɛ kɛ Mali fana a bɛ ka mɔgɔ sugu bɛɛ ci Mali ma le gouvernement a été clair lors des assemblées générales de l'ONU. Le gouvernement a été clair quand il était dans le dossier judiciaire là. Le gouvernement au fond, avec tout ça, vous avez amené une délégation de haut niveau de la CEDEAO. Mais Mounaote Mali accompagné Mali de CEDEAO, la CEDEAO quoi il tient. Mounaote Mali accompagné dans sa plainte contre la France. Mounaote Mali demain, on a tout le Mounaote ni n'ona kata Macron fin. Car il m'a Mali la kaka nana dawe. Mounaote CEDEAO te moko blata France. Kata fombo Mali plainte de Kama. An na mettre kabe. Il y a des lois qui est-ce que tu reconnais avoir fourni des renseignements aux terroristes, avoir fourni des équipements aux terroristes, avoir fourni des appuis aux terroristes? Est-ce que la France reconnaît ça aussi? Mouna Anto Fneke. Wallahi Asimi. Nous nous disons ni quoi y sort, ni mon kumareka shibonte. Ima Amadou Ayasan Wotani. Ima Amadou Ayasan Wotani. Il sera son déliment. Alassane Ouattara a plainte de contrôle là. 2 ans après, il y a un problème sur le gouvernement pour détention illégale. Avant un papier que, ou à peu près qu'a dit, il faut des garanties. Fin de la déliquée, ou à la garde de l'eau à Bédala. Qu'elle était Sénégal d'Ala, qu'elle était Gambie d'Ala, qu'elle était Ghana d'Ala, qu'elle était Korbar d'Ala, qu'elle était Mali d'Ala. Ni de Malika, ni Torben Bouka, Torben Malika. Even nous sera Fortala, avec Dalga Malila, anti Jamfa, anti-Kumafien, Mintrake. Mais il va plus qu'on a nié nous blanc, en tant que soldat ivoirien, tu vas répondre, vous allez répondre seul, monsieur le président. Au donc, vous n'êtes plus avec les Maliens. Parce que tôt ou tard, Alassane va se joindre à la jeune française pour porter plainte contre toi. Et la France va appuyer cette plainte à la CPI. Ou va soutenir à la CPI. Car il faut qu'on voie qui non seulement ni Sourassi nous, il est ennemi militairement, il est Sourassi, assimilé Sourassi, mais même Sourassi à camp pour nous. Ou bien nous blague, là t'as balade au cou là. 1 an après, balade au ben nous ne va pas pouvoir courir sur Malika Sodela. Il y a une pression békika, car délouqué carrément bien comme fort. Mais Alassane t'est à Dafle, mais délicat de délit. Mais Alassane, pourquoi Alassane va banga délicat? Parce que Alassane sait que Alassane t'a tué là. Alors Alassane va banga délicat. Parce que Alassane va donc 100 ans aller à tasser la Assimi. Donc pour que Alassane ait piégé, Alassane est délicat, Alassane laisse les autres supplier, plaider à sa place. Donc, quand Alassane est réveillé à Wulikama, au doigt sur Fangatila, au doigt sur Sétier, au doigt sur parce que Francis, nous nous bloquons France la puissance éternelle. Nous nous bloquons France et Béorom na Kobi, qu'on France la Fangateba. Donc, attends Alassane m'a délégué quand nous bla. Alassane m'a délégué prévouli. Quand il a qu'à faire que vraiment, c'est des présumés mercenaires ou des mercenaires. Il faut quand même trouver un terme approprié, une appellation commune, consensuelle, avec Bentoro Doka, Mime Alassane n'a toré là. Mais ni nous blague, Alassane manque à tordon. Alassane va porter plainte contre toi. Ou il va beaucoup de président avec à répondre. Parce que France va appuyer Onina. Quand il y a des djellaka, parce que c'est un dossier judiciaire comme il Sama. Donc, ce qui veut dire qu'il y a comment il faut qu'on mine, détention illégale. Ou avec là, n'est ni fait banabora, comme banado mine, sans qu'il ait 100 francs, ou sort. Vous avez la plainte de contrôle là, il y a des bananes bloquées ou torturées. Ni ma garantie ni la il y a chibo en terre. Wallah, malais on tient à ce niveau qu'à Djingouli. Faut qu'à Djingouli, malais on tient Jaffa. Mais il y a quoi qu'il y a des personnes qui y a Jaffa. Parce que nous pouvons nous saluer au bout de la Malika Sola. Donc, avec papier garanti ou ni. Délit nous t'aide. Ni délit d'eau, ni ma femme t'aide. Ni délit d'eau. Bilan ni ma pas compter de rien. Donc il faut surveiller les arrières. Il va faire. À fois Alassane Gabo publiquement il n'y a pas de lui. Il a prévu 100 ans qui là.
an b'a document n'a image ta k'a yira diɲɛ ɲɛkɔrɔ k'a fɔ a nin don in Mali ninnu bila badenya ni sindiya de kama voilà la preuve Alassane yɛrɛ bɔra ka delili kɛ k'a y'a ɲini a denw n'a a dɔgɔninw fɛ a den de Assimi ye a dɔgɔninw de don tiɲɛ yɛrɛ la ale filila a k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka yafa an b'o image n'o preuve minɛ k'a bila an bolokɔrɔ mais mɔgɔ caman bɛ bɔ k'anw dɔgɔya u bolo ko nous on est dur bilan on n'est pas dur anw tɛ juguman fɛ anw tɛ juguman fɔ mais an b'a dɔn quelle est l'intention d'Alassane contre toi monsieur le président nganam de Alassane n'an b'a dɔn c'est pour cela Alassane ne veut pas se plier Alassane ne veut pas k'a fɔ k'a bɛ esprit public ɲini au nom de la Côte d'Ivoire a b'a to yen aw bɛ deli ni fɛnw kɛ i ye mɔgɔ saba bila mun fɔra a ma fɔ ko k'i ye chantage de kɛ deli min kɛra o ma ye mɔgɔ minnu kuma i fɛ o ma ye adamadenya kuma minnu fɔra o ma dɔn Ala y'i sauvé k'i bɔ o la Ala de y'i bɔ o la bon n'i ye ninnu bila ka sɔrɔ daluwa t'i bolo vous allez répondre seul vous et votre équipe a bɛ taa répondre mais o tɛ malidenw dɔ ye dɛ o ko tɔgɔ malidenw y'i taara ye dɛ malidenw ye sini ma kuma de f'i ye c'est entre les mains de la justice il faut qu'on respecte la souveraineté de la justice il faut qu'on respecte l'indépendance de la justice et dossier justice ye mandat bɔ ko ka mɔgɔ dɔw bila aw ma sɔn k'olu bila justice ye mɔgɔ dɔw minɛ aw ko justice aw ko k'olu bila ko justice tɛ jate aw kumana Mali juges tɛ jate tɛ yan où sont les magistrats du Mali cour suprême président bɛ min syndicat Sami Silman bɛ min ni nin y'a kuma kun ye bilahi Sami Silman kan ka kuma ko la Sami Silman kan ka kuma nin de la ni Sami Silman kan ka kuma ko la kan ka kuma nin de la parce que justice yɛrɛ la justice malienne a été même écartée effacée et mandat bɔ ko ka Boubou Cissé ni mɔgɔ minnu bɛ e mandat bɔra kama ko k'olu di o ka te di ko parce que vous n'êtes pas clean ko vous n'êtes pas honnête ko aw tilennen tɛ ko y a pas de respect du droit de l'homme ok an sɔnna o y'aw jo ye mais e juge kelen tila ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ tun Alassane dit que c'est injustement arrêté et la justice malienne a fourni des renseignements prouvant que u donna cogo min na Mali justice ye fɛn bɛ bɔ k'a da alors que a bɛ o niye k'o bila kɛrɛfɛ a bɛ aw hali bi aw kana nin deli ye mais mun na aw tɛ deli ka minɛ an ka jugement kɛ joona joona an ka jugement kɛ joona ka tiɲɛ da pourquoi vous fuyez pourquoi on fuit le jugement pourquoi an bɛ ka boli jugement ɲɛ mun na an bɛ ka siran jugement ɲɛ mun na tiɲɛ bɛ min aw ko ko binkaraw kan ni binkaraw kan an ka jugement kɛ dɔrɔn élément ni Mali binnaw kan bilahi on va mettre la pression sur le gouvernement on va relâcher ces gens là parce que le gouvernement malien n'a pas pu montrer des preuves. Côte d'Ivoire c'est un pays voisin on a des voisins on a plus de 4 millions de Maliens qui résident en Côte d'Ivoire donc ni Côte d'Ivoire sera quelqu'un qui Mali sort mais à toi un jugement qui a tient d'accord ni jugement qui a tient cahier à Mali jota la tient la Mali bouta koudi ou bien ani Mali joba la Mali sera yafa mais au kana tient dougou ni ya ke Alassane fait Assimi Maliens mi dans fade ni be ko ko dossier la signer si de ni détention ina ni be ko ko signer si tôt ou tard ni fait une sourate nous kelen sur aller sangler sans fla ou be kla ka fina ko ka bana sur la Mali kaso de la ou ba ko ka bana sur la Mali kaso de la parce que France na frère ni France dou ni to Alassane ti to yi attendre France ma frère Alassane na frère la santan ni France ko ma yakima Alassane ti yakima ni ou ye min kila fait transition d'amener et ni Alassane ko me woni ñogon wole kuma be abe ñogon wole abe ñogon blasra a labna mi ma anyaay donc Alassane te France bla mo chi Alassane ma France te Corbar mi Alassane nge président Alassane gele ma France intérêt protégé contre l'intérêt même des Ivoiriens à plus forte raison Mali moi te et Assimi Alassane te France bla et ata to Mali wa ma to Corbar kuma te ema donc kanita ni deli ni fait prévu ni ka mine bulu dalwa ni ka mine bulu ni Alassane ne se ka bo ka fo tiens là je présente publiquement les excuses les plus sincères à l'autorité malienne ko kera to mina amanya mais dans la plus grande fraternité vraiment mais nyama aka keda wallahi malien be yafa sinima nous wile ku bi juger au prévu bibulu ka fo tiens là Abdallah delini ben kono mais ni mo ke faut qu'il tape bi deli kan fait dom ni te fangala te mo yede
il était Mali Deli, donc Mali Deli. T'as réfléchi Mali Deli Galibi. Wallahi. Anti Jafa, Malon en baby cody. En baby co. En personne en baby co. Malon biuko bi sini. Malon biuko sini. Donc, nous avons bi. Mali ni korware ben Kenya jamana di. Mali ni korware mo ko Alassane ngan ñokona fo Alassane ni ñokona fo aw de bëgg fa Alassane man fo atan korware to avant Alassane de délégation mun na présence ba mun na aya fu ko ta fu ko Mali ka plainte soutenir kana ñu bla baraka so ba ko Mali plainte de korware contre la a fu ko plainte fa soutenir Mali plainte do France contre la aya fo cédé ko plainte soutenir ko la ko man ka mu bla ni cédé sona ka Mali ka plainte accompagner à l'ONU, au Conseil de sécurité de l'ONU, on est d'accord. N'a pas de Noumbla, on est français miné. On est français miné. Donc, on a fait nos minamboulou. Français binanga, ministre binanga, Dakidamano binanga, c'est là où on sanctionné embargo foussianga. A Oma Sabali, Mali de Sabali. Domo de Mandekanga Sabali. A une délégation Wouli. Au Conseil islamique, on a Alassane voir, on a Alassane Bobo. Tiens, là, un de Malia, il doit en aller FNFI. FNK Sabali, FNK Nyama, Alassane, il y a beaucoup de fois drondili. Angelanay. Donc, franchement, comme je fais ça, il est fort. Car, on a autorité blasra ni la Likaouni. On est en série. On est en série, ni boli doit me bo, ni faible doit en a benendo. Nga ni to bi yere nebul asini. On sait mi anyo de fo. Vraiment qu'il faut qu'il voit malien be fou. Nous avons bien analysé la situation.